ne nana lajɛ ne ko a gɛlɛyara ne ko mɛ ko ni banabagatɔ a somɔgɔw bɛ min n ko jɔnni b'a kɛrɛfɛ fɔlɔ la k'o de ɲininkali kɛ cɛ fila tun bɛ olu wulila k'aw jɔ ko olu de nana n'a ye k'olu de b'a kɛrɛfɛ Allahu Akbar o kɛra mun kɛ cɛ fila in u wulila ka na c'est à dire u b'a fɛ ka fini ninnu bɔ a kɔrɔ parce que u y'a dɔn ne yɛrɛ ye banabagatɔ in ye a bɛ lahalaya min na a bɛ cogoya min na wallahi a ka gɛlɛn kojugu ne ko mɛ aw ye banabagatɔ ye mun ye u ko olu ye a balima ye mɛ balima min don a sigiɲɔgɔnw de ye olu ye o tuma olu bɔra n'a ye village la ka na bana gɛlɛyara min kɛ olu de nana n'a ye mɛ ko a balimaw welela sɔɔni k'u bɛ se an ma ban ka kuma na a balimakɛ nana i jɔ yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ banabagatɔ nin a tɛ se ka kuma a tɛ kuma mɔgɔ fɛ bɛɛ bɛ kuma fɛ mɛ a tɛ kuma mɔgɔ fɛ mɛ a balimakɛ nana jɔ yɔrɔ min na o yɔrɔ na da bɛɛ a y'i kun kɔrɔta k'a balimakɛ tɔgɔ wele a ko karisa ko e de don wa a ko ne de don a ko e nana ko kosɛbɛ ko nana a ko bi ye tile caman ye ma dumuni kɛ wallahi banabagatɔ dalen a bɛ ka nin de fɔ a balimakɛ a ko bi ye tile dama dama ye ma dumuni kɛ nin bɛ ka kɛ ne yɛrɛ de ɲɛna ne yɛrɛ jɔlen ɲɛna mɔgɔ ka kuma tɛ hadisa tɛ kuranna aya tɛ min kɛra ne yɛrɛ de ɲɛna n bɛ k'o de lakali a ko bi ye tile dama dama ye ma dumuni kɛ n'i ye dumuni dɔ sɔrɔ ka di yan o bɛ diya n ye kosɛbɛ o yɔrɔ na da bɛɛ balimakɛ in fɔlɔ la ka boli ka dumuni ko ɲɛɲini ka mɔgɔ ci o yɔrɔ bɛɛ ka dumuni san sugu la ka na dɔgɔtɔrɔso in a bɛ sugu kɛrɛfɛ peut-être a kɛra mɔgɔ minnu ɲɛna a dɔw bɛ se ka nin wajuli in lamɛn o kɛra min kɛ sani dumuni sanna ka na a y'i walaka o yɔrɔ bɛɛ guloki ŋara minnu b'a la a m'a ka guloki bonya lajɛ fini sugunɛjima ni blan sugunɛjima a ye mɔgɔ ci o yɔrɔ bɛɛ ka taa fini ɲuman san sugu la ka na ka na balimakɛ walaka k'a bɔ fini sugunɛjima ninnu na ka fini ɲɛnama don a la ni sinji tɛ foyi tɛ se k'o kɛ maa sinji de bɛ se k'o k'i ye i dɛsɛlen maaw bɛ ɲugu i la tuma min na tumu donni i la tuma min na maa min bɛ se ka gɛrɛ i la ka i tɔbɔtɔ o de ye sinji ye alisilamɛw a kana tulon kɛ sinji la sinji tɛ bulon ye ala ma tulon k'a la sinjimaw a y'a janto ɲɔgɔn na a ye ɲɔgɔn minɛ badenw a ye ɲɔgɔn minɛ an ka diɲɛ an bɛ diɲɛ tile min na bi an bɛ tiɲɛni tile de la an bɛ diɲɛ tile min na bi an bɛ farafarali tile de la an bɛ diɲɛ tile min na bi an bɛ ɲɔgɔn tagawoloki tile de la e tɛ ne ka hɛrɛ fɛ ne yɛrɛ t'e ka hɛrɛ fɛ an b'a ɲini dɔrɔn k'a tiɲɛ ɲɔgɔn ma an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'an kisi o la alakira ko sallallahu alaihi wasallam maa min y'i ka sinji tugu sinji tuguli ye mun ye ka taa bɔ i sinjiw ye sinji tuguli ye min ye ka n'u banana ka taa i ɲɛ da u kan ka to ka taa u ziyara ka to ka taa foli bila u la k'u kibaru ɲini k'a dɔn alakira ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ k'a gɛlɛya sinji la o tuma n badenw a ye a janto sinji la sinji tɛ tulonkɛ fɛn ye o kɔfɛ alakira ko sallallahu alaihi wasallam fɛn filanan min bɛ yen n'o bɛ lahara fɛsɛfɛsɛ n'o b'a nɔgɔya adamaden kan n'o b'a to i tɛ sɔmi sɔrɔ ni lahara ɲani ye n'o b'a to i tɛ sɔmi sɔrɔ ni siratu gɛlɛya ye a ko a filanan ye jumɛn ye qiladun lahara fɛsɛfɛsɛ bi fɔ maa minnu bɛ yɛlɛ maa minnu bɛ a kɛ tulonkɛ ko ye u t'a dɔn de n'o tɛ n'i y'a dɔn walahi i bɛ kasi n'o tɛ i tɛ yɛlɛ i tɛ taa k'a da o i mana kɛ cogo o cogo fɛsɛfɛsɛ min fɔra nin ye i bɛna nɛgɛnɛgɛ don dɔ i mana kɛ maa suguya o suguya ye labudda minal mawti saya a bɛ na i tɛ se ka bali ka bɔ saya ma wa saya kɔfɛ fɛn min bɛ o de ye fɛsɛfɛsɛ ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka fɛsɛfɛsɛw nɔgɔya o la k'i kana nata nafolo caman na nafolo caman a ko kungo don lahara nafolo caman a ko a kungo ka bon lahara k'i kana nata o la dɛ ni maa min kɛra ko nafolo bɛrɛ t'i fɛ ni maa min kɛra ko ala ma seba d'i ma o tumana fɛ ko i ka ku ni o ye ko ala kɛlen don ka hɛrɛba dɔ k'i ye
sabu ka da ka lahara jɔ do fɛsɛfɛsɛ min mana kɛ adamaden i ye dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na lahara i bɛna jɔ k'i fɛsɛfɛsɛ a la o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ i y'a dɔrɔmɛ don mun na i bɛna jɔ k'i ɲininka o la don adamaden bɛ ɲininka i ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen na ala de y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ nɛɛma o nɛɛma n'i y'a kɛ i bɛna ɲininka a la i y'a don cogo di i y'a kɛ cogo di i y'a labaara cogo di o tuma alakira ko sallallahu alaihi wasallam nafolo caman ko i kana nata o la sabu ka da kan ko nafolo caman fɛn fila bɛ yen ko adamaden bɛ o kɔn a fɔlɔ ye jumɛn ye al-maut o ye saya ye a filanan ye jumɛn ye o tuma fɛ o de ye killatul mal nafolo dɔgɔya mɔgɔw t'o fɛ dɛ maaw ti saya fɛ wa maaw ta fɛ nafolo fitinin kan bɛɛ bɛ nafolo caman tigiya de fɛ bɛɛ de ko ko n ka kɛ miliyardɛri ye aw ka diɲɛnajɛ bi mun de y'a to ni mɔgɔw ka attaquement cayara moto la i tɛ se ka bɔ n'i ka moto kura ye bi dɔ b'i kunbɛn k'i gosi ka bɔ a sanfɛ walima a bɛ mugu ci la ka bɔ a sanfɛ k'a ta a bɛɛ ye maaw de pereselen don adamadenw de peresera maaw peresera ala de kɔrɔ ala dun ye masa ye ala ti karaba mais ala b'i deli a b'i sɔn nka ala ti karaba o tuma fɛ n ba de ala kɔnɔ kana perese bamananw b'o de fɔ ko ni peresera k'o bɛna ni sira jugu de cɛli ye ala ye min da i bɔgɔ la kun ni o ye ala ye min da i ye o kɛra caman ye walima o kɛra fitinin ye kun ni o ye mɔgɔw tɛ nafolo fitinin fɛ dɛ k'a sɔrɔ nafolo caman lahara o de bɛ kɛ sababu ye ka i ka fɛsɛfɛsɛ gɛlɛya e ka kiraw lajɛ kira 300 ani kira 13 o ye minnu da jati dɔnna k'o fɔ an ɲɛna n'o tɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ alakira ma sallallahu alaihi wasallam a ko an ye kira dɔw baro bɔ i ye wa minhum lam naqsus alayk dɔw b'u la an b'olu ko fɔ i ye yɛrɛ an ye caman f'i ye dɛ nka caman fana bɛ yen an ma min ko f'i ye ɔ dɔnnibagaw ye jasida min fɔ o kɛra 313 ye nka a bɛ se ka caya o ye o tuma fɛ n'i y'o kira in bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ masa solomana kira bɛɛ donnen kɔfɛ alijinɛ kɔnɔ waati joli don ni a bɛ n'o kɛ kiraw kɔfɛ mɔgɔw ye kuma caman fɔ a la dɔw ko san 40,000 bɛɛ donnen kɔfɛ kira bɛɛ donnen kɔfɛ alijinɛ kɔnɔ masa solomana bɛ fɛsɛfɛsɛ a ye nafolo min mara a ye jinɛw mara ka kɔnɔw mara ka tɔgɔma minnu bɛ taama sen 2 k'a y'olu mara minnu bɛ taama sen 4 k'a y'olu mara minnu yɛrɛ bɛ taama sen 3 k'a y'olu mara a ye kamamafɛnw mara minnu bɛ fofo duguma a y'olu bɛɛ lajɛlen mara masa solomana ala bɛ n'a fɛsɛfɛsɛ de a ye ninnu maraw kɛ cogo di kɔrɔ ma dɔ tɔɲɔ kɔrɔ ma dɔ ka hakɛ tiɲɛ a silamɛw wallahi diinɛ min n'a bɛ fɔ ko silamɛya diinɛ ni anw ye diinɛ in faamuya ka diinɛ in minɛ wallahi diɲɛ bɛ lafiya silamɛ hakɛ min n'o bɛ diɲɛ kɔnɔ n'olu sɔnna silamɛya ka laɲini ye jumɛn ye ka o ɲini k'o dɔn ka o waleya diɲɛ bɛ lafiya wa bɛɛ bɛ don silamɛya in na nka silamɛya bɛ a turula kun de kan k'a fɔ anw ɲɛna a labanna ka kɛ mun ye bi parti a labanna ka kɛ mun ye anw bolo bi bonya ɲinina a labanna ka kɛ mun ye anw bolo bi jama ɲinina anw ka dɔnni de kɛra jama ɲinina an bolo an tɛ ala ɲini bi an bɛ jama de ɲini anw ka dɔnni de kɛra bi bonya ɲinina ye an bɛ bonya ɲini k'a ɲini maaw k'an bonya mais an t'a ɲini ala yɛrɛ k'an bonya anw ka dɔnni de kɛra bi ka yɛrɛ yira ka fini ŋara don ka wari sɔrɔ cogo ɲɛjugu ɲɛɲuman k'a don an yɛrɛ la walasa an ka sankɔrɔta o ka yɛlɛ o ka ye a silamɛw a ye sira ala ye nin bɛɛ bɛna ban sɔɔni pewu a bɛ kɛ i n'a fɔ nin diɲɛ i ma deli ka tile kelen k'a kɔnɔ o tuma fɛ alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko nafolo dɔgɔya o de kaɲi sabu ka d'a kan o fɛsɛfɛsɛ de ka nɔgɔ n'i ma nafolo bɛrɛ sɔrɔ lahara ɲininkali bɛrɛ tɛna k'i la o kuma in jɛlen
nga ni ye miliyari nata ni ye miliyari sɔrɔ i jija i k'a don sira ɲuman kan dɛ i jija i k'a la baara tiɲɛ kan dɛ i jija i kana mɔgɔw tɔɲɔ dɛ anw ka jamana in kɔnɔ bi setigiw a ye hinɛ wallahi n'a ma hinɛ wallahi n'a ma saraka bɔ a ka nafolo la fɛn min bɛna kɛ sababu ye lahara ka aw jɛni o de y'a ka nafolo in ye dɛ anw ka setigi min bɛ yen bi k'o ka nafolo bi sɔrɔ jɛlenya la anw ka setigi min bɛ yen bi k'o ka nafolo bi sɔrɔ Ala subhanahu wa ta'ala ka sira jɛlen kan o ka dɔgɔ dɛ o ka dɔgɔ o tuma n badenw Alakira ko ni maa min ka nafolo dɔgɔyara o tuma na fɛ o tigilamɔgɔ ko i ka fɛsɛ o fana o bɛ dɔgɔya nka maaw de tɛ o fɛ an dun k'an k'an jija an ka kow fɛ maaw fana tɛ saya fɛ n'i ma saya i tɛ alijinɛ sɔrɔ alijinɛ de bɛ yen saya kɔfɛ badal mawti o contraire le Alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko dunya sijnul mu'min diɲɛ ye mumini ka kaso de ni sara o ye ka lafiya de nale an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka lafiya di an ma o kɔfɛ n badenw a fɛn sabanan ye jumɛn ye min bɛ kɛ sababu ye ka adamaden ka fɛsɛfɛsɛ nɔgɔya lahara alkhana'atu o de ye fɔniseriya ye ka kare ka kɛ fɔniseri ye Ala y'i sɔn ka maaw sɔn Ala y'i sɔn ka maaw sɔn Ala y'i sɔn ka maaw sɔn Ala hinɛna i la i ka hinɛ maaw la a ko ni maa min y'a ka nafolotigiya kɛ ten Ala y'i sɔn o tuma i y'i tigɛ fila fana dayɛlɛ ka adamadenw sɔn o tuma na fɛ ko lahara jɔ don maa minnu ka fɛsɛfɛsɛ ka nɔgɔ a k'o tigilamɔgɔw b'a la alisilamɛw i ye fitinin min sɔrɔ wallahi i bɛ min bɔ k'a don Ala ko da fɛ i ye fitinin min sɔrɔ i bɛ min bɔ ka hinɛ fantanw na i ye fitinin min sɔrɔ muso cɛsabatɔ yatimɛdenw i bɛ min don olu la i ka nafolo in na o y'i ɲinta de ye n'o tɛ i bɛ min dun o bo bi kɛ diɲɛ na yan wa o bi ban i ye min don i farikolo la o tuma na fɛ farikolo in tumu bɛna taa o de kɛ dun don dɔ i ye min don fini na k'a don i kan na don dɔ la i bɛna fosi ka bɔ o bazɛnkara ninnu kɔrɔ i bɛna fosi ka bɔ o gulokiba ninnu jukɔrɔ don dɔ ka i da jumɛn na fini bɛɛ lajɛlen la sɔgɔn fitinin n'o ye popiline jɛman ye i bɛna laban o de kɔnɔ don dɔ o tuma n baden a lajɛ i ka sabali i ka segin Ala ma Ala y'i sɔn ni nɛɛma min ye o tuma kan'i ka nɛɛma ye kana kɛ ka mɔgɔw kɛlɛ kan'i ka nɛɛma kana kɛ ka Ala kɛlɛ kan'i ka nɛɛma kana kɛ ka Alakira sallallahu alaihi wasallam kɛlɛ Ala y'i sɔn de i ka hinɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an kɛ fɔniseri ye o tuma fɔniseriw Alakira ko sallallahu alaihi wasallam k'i ka kari ni fɛn ye i ye fɛn min ɲini n'o kɛra a bɛ kɛ sababu ye ka i ka fɛsɛfɛsɛ ka o fɛngɛya i kan lahara a naanina a n'a laban o de ye husnul khuluqi Allahu akbar husnul khuluqi jogo ɲumanya bon ko in bɛɛ de bɛ yan nin yɔrɔ ye ni adamaden jogo jugura ka ban i ni wulu bɛɛ ka kan hali wulu ka fisa ni ye o tuma ko i ka kɛ jogo ɲuman ye Ala yɛrɛ ye Alakira sallallahu alaihi wasallam tanu ni fɛn min ye kuranna kɔnɔ kuranna bɛɛ a ye kira tanu ni fɛn min a m'a tanu ni seli ye a m'a tanu ni sun ye a m'a tanu k'a bɛ jaga bɔ kojugu a m'a tanu k'a bɛ hiji Ala ye kira tanu mun ye a ko Muhamadu innaka la ala khuluqin azim a ko Muhamadu e bɛ jogoba kan i jogo ka ɲi kojugu i bɛ hinɛ i bɛ yafa i bɛ maaw sɔn i t'i maa juguya bon silamɛya yɛrɛ ye fɛn min ye a fɔlen de filɛ nin ye sabu Ala ko kuranna kɔnɔ Alakira ka hakɛ la Muhamadu wa ma arsalinaka illa rahman lil alamin min ci foyi kama fɔ n'a kɛra hinɛ ye o tuma na fɛ silamɛya ye hinɛ de an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ku jamana kelen an ka se ka ku du kelen an ka se ka ku so kelen kɔnɔ an ka ku ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɛ ka ku ɲɔgɔn na ni min ye min kɛ min na o ka yafa o ma silamɛya nana nin de kama mais bi o bɔra a la dɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamu ɲuman Ala k'o d'a ma
o la alakira sallallahu alaihi wasallam a ye nin fɛn 4 de fɔ a ko ni maa min y'i janto ninnu na a bɛ kɛ sababu ye lahara i ka fɛsɛfɛsɛ a bɛ nɔgɔya i ka kosɛbɛ. an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka an kɛ nin waleya ninnu ala k'an kɛ a jɔbaw ye, nin waleya ninnu ala k'an kɛ a kɛbagaw ye. ala k'o kɛ alakira Muhamadu Mustafa bonya kosɔn, ala k'o k'ale kuranna bonya kosɔn. sɔli ala rasuli karim. wala alhamdulillah rabbil alamin. an bɛ ala fo kosɛbɛ ka ala barikada. bi an ka imam n'o ye Sheikh Musa ye, ne de bilara a nɔ na bi. bamananw ko ten ko sɛgɛnna fiɲɛbɔ o bɛ o ka ɲi kosɛbɛ ko bɛɛ la. o tumana fɛ bi ni ala sɔnna ma a y'a laɲini an fana ka jɔ mɔgɔw ɲɛma bi. an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an ye, ala ka juma hɛrɛw caya, ala k'an kunna diya, ala ka sababu ɲumanw k'an ye, ala k'o kɛ alakira bonya kosɔn. waleya minnu fɔra ala k'an k'a kɛbaw ye, ala k'o kɛ kuranna bonya kosɔn. sɔli ala mustafa. اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدنا ولنواخرنا وآية منك وارزقنا انت خير الرازقين. اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين امنوا صلوا وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.